bi kunnafoni bakurubaw la ministre min sigilen do an ka jamana yɛrɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se kɛlɛkɛcɛkɔrɔ yɛrɛ ka kisa ma ni o ye colonel Sadio Kamara ka taa se ministre min yɛrɛ sigilen do an ka jamana yɛrɛ jo sariya bɛ se ka sabati cogo min na Mamadu Kasoke bi sɔgɔmada na olu kɔni ye baaraw nun do min bɛ tali kɛ sariya kisɛ la min bɛ ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kiiribulon min bɛ finitigilakaw yɛrɛ ka kiiri bila sen kan. Association Al-Kawsara min bɛ Imam Abdoulaye Koyita yɛrɛ tɔgɔ la olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka se kɔni ka se ka taa jibondoba dɔ olu kɔni ma min ni a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye kɔnikaw yɛrɛ bolo min ni a bilara sen kan kunungo yɛrɛ. Farafina kibaruyaw la Senegal jamana ale kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan ka ɲɛsin Casamance yɛrɛ fanfɛ yɔrɔ ma walasa a ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yɔrɔ kofɔlen na min yɛrɛ ni Gambie yɛrɛ bɛ dancɛ bɔ. Aw bisimila aw ka bi kunnafoniw kɛnɛ ka bɛn ni sunkalo makɔnɔ tile 12 ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka bi kunnafoniw dayɛlɛ ni an ka jamana marabolo ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye baaraw nun do kunungo baara minnu ni o bɛ tali kɛ jɔyafiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen do an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ tamasiyɛnw yɛrɛ la min ni o kɛra walima min bɛ se ka fɔ i bolonɔ kɔni mana bila fɛn na nazara yɛrɛ b'a fɔ min ma ko nin kɔni ye jɔyafiyɛba ye walima sigiba min ni a bɛ ka ɲɛnamaya an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ni a baaraw kɔni daminɛna kunungo min bɛnna mars kalo yɛrɛ tile 14 ma ni a baaraw kɔni bɛ taa kuncɛ mars kalo yɛrɛ tile 19 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na baara in kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ma o de ye anw ka jamana yɛrɛ bolola baarakɛlaw hakaja Cawo ca ni o kɔni bɛ kɛ an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ den dɔ fɛ ni a bolonɔ kɔni bɛ bila la nanzarakan yɛrɛ la ni an b'a fɔ ma marque o yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɔlɔsi minɛ cakɛ bondaso fɛ min yɛrɛ sigilen don farafinna hakili jagabɔw bɛ se ka kɛ ka tamasiyɛnw bila sen kan ni o ye marque ye a yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na baara in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ o ka hukumu kɔnɔna na ka bɔ san 2016 la ka na bila an bɛ don min na ko bi maliden ma 50 walima 55 marque la min ni a bilara sen kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la Tumani Keyita ale ye ɲinini mun kɛ an ka jɛko seerew lajɛ. An ka jamana marabolo ɲɛmaa ka ɲɛfɔ cogo la nin kɛnɛ in bɛna kɛ sababu ye min ye ninkura ye k'u fiyɛ an ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw la minnu yɛrɛ bɛ baara la Mali kɔnɔ yan ani ka u ɲɛda la kurakuraya olu minnu cɛsirilen don jamana ka ɲɛtaga la ka kɛɲɛ ni nin wagati ye an ka jamana bɛ degun min kɔnɔna na halisa Dr Choguel Kokala Mayiga ka ɲɛfɔ cogo la min ye sanni feere walankatali ye diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an yɛrɛ ko ma nanzarakan na ko mondialisation fo ka se concurrencew ma ko olu de kɔni kɛlen don sababu ye min bɛ gɛlɛya lase kɛnyɛrɛye cakɛda caman ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni tun labɛnnen tɛ nin waleya ninnu na ko o de kɔni hukumu kɔnɔna na kɛnyɛrɛye cakɛda fɛn fɛn bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bɛɛ kan ka sɔnni sigi i ka tamasiyɛn kan n'u yɛrɛ ko o ma ko marque fo ka taa se propriété industrielle ma ko de bɛ kɛ sababu ye min bɛna an yɛrɛ ka jamana ka bɔ nɔgɔ la sabati ko wa halisa kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na k'u kan ka dɔ fara u ka cɛsirijala kan walasa u bɛ fɛn minnu dilan ka a feere clientw ma olu ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ko nka tamasiyɛn ni an ko ma nanzarakan na ko marque ko o de bɛ kɛ sababu ye ka tin don min ye client yɛrɛ ani kɛnyɛrɛye cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ ko bawo jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye cakɛdaw u kɔni bɛ ɲɔgɔn dan kosɛbɛ ni u ka tamasiyɛnw de ani u ka baarakɛnɔw bawo tamasiyɛn de bɛ kɛ sababu ye n'i ye fɛn ɲɛnama dilan k'a feere client ma n'a y'a mago ɲɛ cogo si la a tɛna taa o fɛn ɲɔgɔnna ɲini yɔrɔ wɛrɛ ni e ta in tɛ ko o de kama ɲɛfɔlibaw kan ka boloda ka barosigiw caman kɛ walasa min ye kɛnyɛrɛye cakɛdatigiw ye bɛɛ ka se ka i ka tamasiyɛn makaran cogo min na bawo tamasiyɛn makaran de bɛ kɛ sababu ye ni u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko piraterie ni o ye ladegeli ye ka se ka o kɛlɛ cogo min na sanni feere minisiri ka ɲɛfɔ cogo la nin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min dabɔlen don kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka tamasiyɛnw yiraliw kama ko bɛna kɛ sababu ye min ye an ka jamana magobatigiw ye olu bɛna tamasiyɛn nafa dɔn u ka cakɛdaw la
Mahmoud Ould Mohamed ka ɲɛfɔ cogo la a ko ko tamasiyɛn nanzarakan na n'o ye mariki ye ko o de bɛ kɛ sababu ye min ye ka kɛnyɛrɛye cakɛda lafasa yɔrɔ la a yɛrɛ sen tɛ se ka se yɔrɔ min na bawo a bɛ kɛ sababu ye min ye tingɛlɛn in k'o don kiliyanw ani kɛnyɛrɛye cakɛda baarada yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko min ye concurrence ye k'o kɔni barika ka bon kosɛbɛ Mali yɛrɛ feerefɛnw kan diɲɛ jamana tɔw la ko nka n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sira kuraw ta o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana bɔnɔgɔla bɛ sabati wa min fana ye an jɔyɔrɔ ye o bɛ bonya kosɛbɛ diɲɛ jamana feerekɛyɔrɔw kɛnɛw kan min ye jagokɛlaw ka soba ɲɛmaaba ye n'o ye Yusufa Bacili ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min dabɔlen filɛ nin ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka tamasiyɛnko kama ko bɛna kɛ sababu ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw bɛna tamasiyɛn nafa dɔn k'a don ba la walasa jamana yɛrɛ ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na wa ko a b'a danganiya ko nin baara in kɔni kɔfɛ min ye kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u bɛɛ bɛ taa u tɔgɔ sɛbɛn cakɛda la n'o ye CMAP ye n'o yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don walasa ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw n'u ka tamasiyɛnw kɔlɔsi cogo min na walasa min ye pirateri ye u bɛ dabila an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Alsa ka to jamana marabolo ɲɛma ka kunkanko kɔrɔfɔw la ni o ye chef du gouvernement Dr Choguel Kokala Maïga ale ni ministre damadɔ kɔni ye sigi kɛ ni a bɛ fɔ a ma réunion interministérielle da kɔni ka se ka don Bamako yɛrɛ ɲamanko min ni a kɔni kelen don degunba ye Bamakɔ ani a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo an bɛ don min ko bi wulikajɔw bɛna bila sen kan min b'a to ka se ka cakɛ bonda wɛrɛw ta minnu ni olu kɔni bɛ n'u ɲɛsin ɲama yɛrɛ cɛli la ka bɔ Bamako a ka ja minnu ni olu b'a baaraw kɛ ka kɔrɔ dɔw bɛ se ka fara olu maaw kan walasa ɲamanko degun min bɛ Bamakokaw yɛrɛ kan o degun yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don nin baara kofɔlen na Bamako yɛrɛ bɛ se ka kɛ dugu sanuma ye nin kɔni wulikajɔ in bilara sen kan Dr Choguel Kokala Maïga fɛ ka taa se ministre so damadɔw ma min ni u bɛ ka nin cɛsiri bila sen kan. Bɛɛ ni kɔlɔsuma u bɛ se ka sabati anw ka jamana hakaja farafinna yɛrɛ kɔnɔ cogo min na ni o tɔgɔ dalen don lakɔliso la ni a bɛ f'a ma école de maintien de paix Aliyu Blɛnde bɛ yen bi sɔgɔmada na baaraw kɔni n'u donna min yɛrɛ bɛ tali kɛ sariya kisɛw la ka ɲɛsin kiiribulon ma kiiribulon min bɛ finitigilakaw yɛrɛ kiiri ni a bɛ f'a ma justice militaire ni ye tali kɛ k'a lajɛ o sɛbɛnfuraw hakaja a sariya kisɛw ka se ka jateminɛ kɛ o baaraw la baara ninnu kɔni ɲɛmɔgɔya tun bɛ ministre min bolo o de sa colonel Sadio Kamara ye ni ale yɛrɛ sigilen don walasa an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se kɛlɛkɛcɛkɔrɔ yɛrɛ ka kisa ma o cogo kelen na ministre fana tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ɲɛsilen don an ka jamana yɛrɛ jo sariya bɛ se ka sabati cogo min na n'o ye Mamadu Kasoke ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se kunnafonidilaw yɛrɛ caman ma Ali Kulubali a n'a ka jata la Musa Jalo ye min sɔrɔ finitigilakaw ka kɛnɛ kan an ka jɛ ko seerew lajɛ. Gɛlɛya min bɛ yen ni faso Mali benn'a kɔnɔ n'o o ye kɛlɛ gɛlɛya kɔni fo kana kɛ adamadenya hakɛw olu kɔni bɛ ka buruja ni Mali wolomasiri tabaw ni olu bɛ kɛlɛw dagaw kɔnɔ na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ sariya sun min bɛ yen ni o bɛ Mali wolomasiriw tɔn kɔni kofɔ n'o bɛ kɛlɛ dagaw la fo ka taa se adamadenya hakɛw bɛ se ka kɔlɔsi cogoya min na ni o bilali sen kan a bɛ san 20 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔnɔna bi o de hukumu kɔnɔ a nana ye k'a fɔ o sariya sun ko gɛlɛya caman ko o kɔni dola o waliyali kɔni de la o de hukumu kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan yaasa fɛn ye ɲɛda kuraw walima hakilina kuraw u na se ka don a kɔnɔna na cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Mali wolomasiri tabaw yɛrɛ minnu ka baara ɲɛsin bɛ kiiriko ani sariyako kɔni ma gɛlɛya min bɛ yen ni olu kɔni dola Mali sariya sun min ɲɛsin bɛ wolomasiri tabaw ma u ye ɲɛfɔli dɔɔni kɛ o la. Sɔrɔsiw ka sariya gafe o ye an b'o wele code de justice militaire donc o code o taara san 1995 donc san 1995 ani bi cɛ a bɛ san 20 kɔ bɔ donc parce que sariya problème ye mun ye n'i ti baara k'a la dɔrɔn i t'a gɛlɛyaw dɔn donc an ka tribunaux minnu bɛ yen n'o ye Mopti Bamako ani Kayi olu ye baara daminɛ sariya nin na sisan na baara kɛlen an ye gɛlɛya caman ye sariya ni application na o gɛlɛya entre autres an bɛ se ka mun fɔ o la n'i y'a lajɛ sisan magistrat minnu b'an fɛ yen n'o ye magistrat de l'ordre judiciaire ye magistrat civil minnu b'an fɛ yen olu minnu bɛ pour une année olu ka décret n'o taara fo décret kura wɛrɛ ka ta donc une année bɛ dafa n'an ye papier don a bɛ taa ta donc o ye gɛlɛya kelen ye gɛlɛya filanan bi bi na jamana an bɛ kɛlɛ la donc gendarmerie bɛ ka fɛnba kɛ donc fɛn dɔ bɛ yen u bɛ ka baara kɛ ni la prévôté o t'an ka code kɔnɔ donc o ye gɛlɛya dɔ ye
Voilà, donc gɛlɛya sabanan il y a principe dɔ bɛ yen sariya la a fɔ ma principe de double degré de juridiction ni décision rendue tribunal militaire la i kan ka se ka appel kɛ ka taa cour d'appel la comme tribunal civil ta mais an fɛ i tɛ se ka appel kɛ ni décision rendue f'i ka taa fo cour suprême de la o ye gɛlɛyaba ye parce que principe de droit don mɔgɔ ni décision rendue i kan ka se ka appel kɛ mais o t'an fɛ yen. Donc o gɛlɛya ninnu de kama donc an y'a souhaité an ka code ni a ka falen. A jirala k'a fɔ ko gafe dɔ kɔni bɛ yen ni hakilila kɔni bolila a kan yaasa hakilila minnu bɛ yen n'u kan ka don Mali sariya sun kɔni kɔnɔna na ka kɛ ni wolomasiri tabaaw ka kiiriko kɔni ye n'u b'a wele ko avant projet de loi. A jirala k'a fɔ ko o min kɔni bilala sen kan olu y'a jira k'a fɔ n'u ye Mali wolomasiri tabaaw ye hakilila minnu talen filɛ nin ye ko a bɛ kɛ tare ye Mali wolomasiri tabaaw ma ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ filɛ nin ye a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi kɛlɛ daga min kɔnɔ bi a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye ka se ka Mali wolomasiri tabaaw k'u kɔlɔsi ani k'u lakana cogoya min de la. O yɛlɛma ninnu ka ɲi. O yɛlɛma ninnu n'o taara kɔdi kura kɔnɔ o bɛ an ka baara nɔgɔya kosɛbɛ parce que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'an y'a lajɛ a kow ka ca alors ni finitigilamɔgɔw ni sariya ɲuman taara u kama k'u protéger ni sariya ɲuman taara k'a fɔ mun bɛ kɛ a bɛɛ ka encadrer ka ɲɛ a bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ a b'an dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na. A jirala k'a fɔ fɛn min ye u ka nin tile fila sigi yaasa ka hakili jagabɔ kɔni kɛ Mali sariya sun kan ka kɛ ni wolomasiri tabaaw ka sariya ko kɔni ye ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ kɔni ye fɛn min ye ka se ka yɛlɛma dama ka se ka o kɔni don a kɔnɔna na ani fɛn min ye laɲiniw fana ye min ye maa tɔw bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw ye minnu kɛmɛ k'u sen don a baaraw la olu fana ka laɲiniw kɔni ka ta gafe kelen o bɛ se ka bɔ cogoya min na o gafe o bɛ sɔrɔ ka ta sariya ta nasira kɔni fɛ ni o ye wasadenw ka taa se fɛn min ye Mali sariya sunba minnu ka baara ɲɛsin bɛ kiirikow ma o gafe kelen fana o bɛ sɔrɔ k'o kelen doni ka taa di maa min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali wolomasiri tabaaw ka kiirikow ɲɛnabɔli kɔni ma. Alikawusara ye baɲuman kɛ jɛkuluba ye min ni a bɛ cɛsiri bila sen kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun bɛ maa minnu ta fana walima maa minnu ni u bɛ kɔli kɔnɔna na u yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na o kama alikawusara min bɛ Imama Abdulaye Koyita yɛrɛ tɔgɔ la olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se dugu la dugu min ni a bɛ f'a ma Kɔni ka se ka taa jibondonba bila sen kan ka di Kɔnikaw yɛrɛ ma a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ sigibaw bolo mun ni u kɔni ye foli ta ka ɲɛsin alikawusara ma min bɛ Imama Abdulaye Koyita yɛrɛ tɔgɔ la o cogo kelen nɔ ka dɛmɛ ɲɔgɔnya u taara ka di maaw ma fɛnɛ minnu ni o n'a ka kan ni dugu kofɔlen yɛrɛ la. Aissata Maïga ani Aka Jatala Salfo Ɲare u ye min sɔrɔ Kɔnikaw fɛ yen nɔ alikawusara ka nɔ ɲuman na an ka jɛ k'u lajɛ. Dugudenw ka laɲini ne kɔni kɔnɔna la fɛn min ye an ka imamba ye Abdulaye Koyita ale ka association alikawusara olu yɛrɛ kɔni ye forage di ko ni dugudenw yɛrɛ ma walasa jiko hami bɛ se ka bɔ u la cogoya min na. An y'a ɲini a fɛ n ko Usaz Koyita an ka dugu bɛ n'o ye Kɔni dugu kɔnɔna ye a misiri mago bɛ pompe kɔnɔna na nka an mago bɛ forage de la. Robinet kunkolo bɛ kɛ min na i b'a munumunu dɔrɔn ji bɛ bɔ a Koyita ko n'Ala sɔnna an ka dugawu kɛ o don dɔ a ye n wele a ko ma ko a ye pompe kɔlɔn dɔ sɔrɔ ko yala n b'o fɛ n ko Usaz n ko robinet ma de ka di n ye ko mais a to n bɛ n ka maaw ɲininka n'u ko k'u bɛ nin fɛ n ko n b'o f'i ɲɛna donc n y'u ɲininka u ko k'u bɛ pompe ta in fɛ fɔlɔ sani ka to ka dɔ in sɔrɔ donc Ala y'a kɛ kumaw tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ fɔ kɔlɔn nana se bi an fila dayɛlɛli kɛnɛ kan alhamdulila an bɛ foli lase Koyita ma. Tiɲɛ yɛrɛ la an kɔrɔkɛ min don a y'an kanu kosɛbɛ ka tila ka foli lase a ka tɔndenw ma nin t'a fɔlɔ ye Koyita bɛ forage di ne ma nin tɛ filanan ye wa nin tɛ yɛrɛ tɛ sabanan fana ye donc an b'a ɲini Ala fɛ a bɛ ka kɛ kun min kama n'o ye diinɛ kɔrɔtali ye Ala k'a sabati Ala ka hɛrɛ caman ka an na ye. Ko ni dugutigi ale kɔni a ka nisɔndiyakanw yira. Mɔgɔ mɔgɔ n'a ji ɲuman na se i ma i b'o fɔ ko barikada a diyara an ye k'a bɛn an ma misiri nin ani kɔlɔ bonya tɛ tɛmɛ a kan ko an ta diyara an ye k'a bɛn an ma walima k'u hakili to an na diɲɛ ye dɛmɛ ye min se t'i ye ni mɔgɔ se k'i dɛmɛ a la i bɛ laɲiniw de la n'o ma misiri to yen bɛrɛ ka kɔlɔ sen bɛrɛ o Ala ko suturaba ye an b'o ko an ta diyara an ye k'a bɛn an ma. Initiative ta ka na ni œuvre kɛ ne ka dugu la a diyara n ye a bɛnna n ma mais inquiétude min ye na o ye n'a ma y'a k'a fɔ waleɲuman kɛlen k'a ɲɛsin n ka dugu ma ayiwa forage ni minɛ ko ɲuman o jɔrɔ de bɛ na bi n ka dugumɔgɔw fɛ ne yɛrɛ fɛ parce que n'a tiɲɛna ne ka dugu bolo kɔrɔ k'a tiɲɛna ne yɛrɛ bolo ni fɛn dila ne ma ko ne k'o di n ka dugudenw ma
vraiment k'an ka jɔrɔ o la mais n b'a deli ala fɛ a minɛ ko ɲuman u ka s'a la. Nisɔndiya de kɔni bonyana kosɛbɛ ko ni dugudenw ma barisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni foraji yɛrɛ kɔni nani bɛna kɛ sababu ye olu yɛrɛ kɔni ka ji sanuma ɲuman sɔrɔ o de la u ye wale ɲuman dɔn folikanw ta ka ɲɛsin alikawusara maaw bɛɛ lajɛlen ma. Ni y'a jateminɛ banaw bɛ caya an fɛ yan samiya fɛ ni mɔgɔ caman b'a surusu ka dɔwɛrɛ ye ka sɔrɔ o tɛ ji de don parce que wagati la ji mun bɛ jigin an bɛ ji mun min a ji qualité man ɲi donc ni association kɛra sababu ye ou bien ONG kɛra sababu ye ka na o ji sanuma nanti an fɛ yan donc dɔwɛrɛ kɔni t'an bolo ni foli tɛ. O dun y'a dabɔ min kama ko k'a kɛ sarakati jariya de ye sarakati jariya u y'a dabɔ min kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ o ye. Nisɔndiya na fɔ ka tɛmɛ n bɛ foli k'u la k'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn hali bi u ka dɔ kɛ ka tɛmɛ nin kan mais diyara n ye fɔ k'a bɛɛ mɔn a diyara ni n kɔ m'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ. Ko l'eau est un besoin vital donc n'i ye ji ta k'a lajɛ ji ye ɲɛnamaya yɛrɛ sun de ɲɛnamaya si se ka taa ji kɔ donc la ni mɔgɔ min kɛra sababu ye k'o jiw ɲini k'o lase e ma ala kɔni ye a latigɛbaga ye mais a sababuya mana don mɔgɔw la cani yɛrɛ la o tigilamɔgɔ fobaga sarabaga ye ala de donc an kɔni ka nisɔndiya kɔni an se k'a fɔ ka se a dan na. Ko ni dugudenw olu ka laɲini fanba fana ye mun ye u dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sanuma yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. An ye foraji sɔrɔ min ye kungoloma ye an b'a la tɛmɛ an ka dugu sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ a fɔra kuma tɛmɛnenw na cogo min na walasa dugumɔgɔ bɛɛ ka ji sanuma sɔrɔ ka bɛn ni an yɛrɛ ka seko ye. Ka tɔni bɛɛ fɔ n'o ye alikawusara international ye k'a ɲini fɛ k'u b'a la ka wari mun di karamɔgɔkɛ ma Ustaz Abdulaye Koyita k'a b'a la ka don a don siraw fɛ k'a ɲini fɛ hali bi k'u ka ni ɲɔgɔnna caya k'a da ka hadamadenya tɛ se ka taa ji kɔ ni yɛrɛ ko ko diinɛ yɛrɛ i ko ko ji de k'a da kan i bɛ fɛn o fɛn kɛ diinɛ kɔnɔna na n'i ma sanuya a bɛɛ lajɛlen ye fu ye. Ji yɛrɛ kɔni jɔda ka bon kosɛbɛ adamadenya sabatili yɛrɛ la maa min mana ji kɔni d'i ma a tigi y'i dɛmɛ de i k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni dilan o de la an bɛ dugawu kɛ alikawusara maaw bɛɛ lajɛlen u filɛ ka nin waleya ɲuman min kɛ ka ɲɛsin ko ni dugudenw yɛrɛ ma ala k'a k'u ye siniɲɛsigi ye. Ye bataki ye min bɔra kiiribulon yɔrɔ kiiribulon min bɛ finitigilakaw yɛrɛ kiiri anw ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ fɔ a ma tribunal militaire de Bamako o kɔni ko k'a b'a da malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min ni o kɔni donna anw yɛrɛ ni Moritani yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara yɛrɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna na min ni a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Moritani jamana ani Mali yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari maa dɔw kɔni yera minnu fagalen walima hakaja kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ maa dɔw kɔni fara Mali yɛrɛ ani Moritani yɛrɛ dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni u kɔni tun ye Moritani yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ye ni kiiribulon kofɔlen ni a bɛ fɔ a ma tribunal militaire de Bamako o kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔw bila sen kan donna natɔlaw yɛrɛ la kiiritigɛla min yɛrɛ walima hakaja sariya matarafaba min kɔni bɛ nin kiiribulon yɛrɛ kunna n'o ye procureur ye ale kɔni kan ka taa munumunu salo yɛrɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa se dɔgɔtɔrɔw ma minnu yɛrɛ ka ca bɛnnen don larawulili yɛrɛ ma u ka se ka to u tɛgɛ da a kun yɛrɛ kisɛ kan a kisɛ jɔnjɔn u bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na hakaja wulikajɔw ni cɛsiriw bɛ se ka bila sen kan an ka jamana yɛrɛ kiiritigilamaw u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin kisa min kelen filɛ nin ye Mali yɛrɛ jamana ani Moritani jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ Senegal jamana ale kɔni kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan an bɛ don min na i ko bi min bɛ se ka kɛ sababu ye a ka jamana yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na kɛlɛbolo min bɛ a ka ja maramafɛn tabagajɛkulu min bɛ Senegal jamana kan n'u kɛn bɛ ka murunti yɛrɛ bolo da a bɛ san caman bɔ ni o ye Casamance masurunya yɔrɔ ye kɛlɛ kɔni da donnen don ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegal jamana kunnafoniw na finitigilakaw ka wulikajɔ min bilala sen kan Casamance kɔnɔna la ka bɛn ni kari ye marisi kalo tile 17 san 2022 a kunba ti dɔwɛrɛ ye yaasa lakana o bɛ se ka lasabati cogoya min na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ Dakar état major ale yɛrɛ k'a ɲɛfɔ cogow la ka sabu kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔrɔyan fanfɛla a minɛnen don Bamacikulu jɛkulu minnu fɛ ni a bɛ fɔ olu ma ko MFDC kɛrɛnkɛrɛnna Gambie frontière la nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min senfɛ wulikajɔ min ni a kɔni tara ni waliyajugu kɛba maa ninnu fɛ janvier kalo tile 24 tɛmɛnen ninnu na Senegal jamana yɛrɛ kɔnɔna la o kadara kɔnɔna la fɛn min ye Senegal finitigilakaw ka taa fara CEDEAO jɛkulu o finitigilakaw kan Gambie yɛrɛ kɔnɔna la u ni waliyajugu kɛba maa ninnu karila ɲɔgɔn na o wagati ninnu na
alsa ita major ka kuma na a ya yira k'a fɔ olu ka nin wulikajɔ in a kunba dɔ fɛnɛ ye min ye yaasa bamaci wale kɛba maa ninnu ni o ye MFDC ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ Salif Sadio bolo yaasa u dagayɔrɔw u bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ yen cogo min na ale ni maa o maa de bɛ yen nɔ ko i sɛmɛ ni waleyajugu a n'a ɲɔgɔnnaw la ka se ka tigɛ da u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan ani maa o maa de bɛ yen ko i kɛn bɛ ka dɛmɛ don u ma i n'a fɔ fintigilakaw olu ka kunnafoni so olu ka communiqué a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo min na. Burkina Faso jamana kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi fintigilakaw ye ni olu ye force barkaniw ye ko olu yɛrɛ kɔni tɛna na don Burkina jamana yɛrɛ kɔnɔna la bilen nin kɛra kuma ye min yɛrɛ fɛnɛ kɛra Laurent Mission fɛ ni ale ye barkani maaw olu ka commandant ye Wagadugu kɔnɔ ale ka nin kuma ninnu o y'a sɔrɔ Burkina jamanadenw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni kun fɛla tɛ barkani o ka se ka na olu ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen na o kadara de kɔnɔna la général Laurent Mission ale yɛrɛ kɔni a yira kunnafonidilaw la ka se ka bɛɛ lajɛlen hakilina sigi k'a fɔ ko a tɛ olu yɛrɛ kɔnɔ ka se ka na Burkina jamana kɔnɔ fɛn min ye force barkani ye ko u taara ka bɔ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ wa a t'u kɔnɔ ka segin Burkina hali ka se Niger o jamanaw kɔnɔ tuguni wa fɛn min ye Burkina jamana kɔnɔdenw ye olu yɛrɛ fɛnɛ si fɛla tɛ Chadi jamana kunnafoniw na lajɛba min ni a kan ka taa kɛ Qatar yɛrɛ jamana kɔnɔna la u ye a baara dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ lajɛ in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko lajɛ in baaraw kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sabu kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni kan ka ye lajɛ in kɛnɛ kan a maa nataw olu cayara kosɛbɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu sen kan ka ye nin lajɛ in yɛrɛ baaraw la a yirala k'a fɔ a maa tataw olu cayara hali n'a sɔrɔ la maa minnu kɔni kun kɔnɔnen don ni lajɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan o maa yɛrɛ kɔni kun man ca nka n'i jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko jɛkulu dɔw a bɛ fɔ minnu ma ko politiko militaires olu yɛrɛ cayara kosɛbɛ Doha ni lajɛ kofɔlen yɛrɛ kɛnɛ kan a taara jɔ fo jɛkulu 52 bɔɲɔngo la wa a maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen u n'u ka hakilinaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka laɲiniw fɛnɛ tɛ kelen ye wa u bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ olu ka kumaw u ka ta ba la Benin jamana kunnafoniw na Frédéric Bontemps ni ale yɛrɛ kɔni Faransi minisiriso min bɛ ni o ka kɔɲɔw yɛrɛ kɔni bɛnnen don u ka jamana ni jamana kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma u ka ciden kɛrɛnkɛrɛn ni farafina cɛncɛnfuga jamanaw kan a yɛrɛ k'a fɔ ale ye tile kelen tagama kɛ Cotonoukaw fɛ yen nɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ka tagama ka na Beninkaw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la kabini a sigilen nin siginɔ in na kabini Bamaci wale kɛba ma u ka waleyajugu kɔni cayalen don Benin yɛrɛ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ maa caman u kɔni bɛ ka wulikajɔ k'u ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ ma Faransi ambassadeur u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni ma kofɔli min filɛ nin a ka tagama Benin jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ani Benin maaba caman u ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se u yɛrɛ dɛmɛbaga jɛkuluw ma a ka tagama ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ani maa dɔ kɔni tun bɛ tagama ninnu na ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye Frédéric ye sa a yirala k'a fɔ a ka ni tile kelen tagama ninnu kɔnɔ ani Benin jamana ɲɛmaa t'a lɔn u ma ɲɔgɔn ye nka a kɔni ni minisiri caman olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ minisiri min ni olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔ Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔya so minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sanga ani waati n'a bɛ danaya ta k'a da tele ɲɛta kan k'an to yan nɔ ka foli kɛ kɔni ani a lamini bɛɛ lajɛlen nin ye dugu ye min kɛn bɛ ka tele ɲɛta ni arajo ɲɛta kɔni kanu kosɛbɛ an ka foli bɛ se a dugulamaw bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ani kolosuma ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ ni ala sɔnna ma sini do kibaru kɛnɛ kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ a ka ja farafinna ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an na walawalali kɛ o la ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na